Ok. Salam alaikum. Voilà. Salam alaikum. En balma malien. Nous gasserons au béa maïne au fait aka à partager urgent. On a fourni tellement de boraka bisisa en boulot kono. Amena kuna fourni ka konoko ka da au kloka. Non c'est fait mais partager des yini au fait ou banga page signaler à bla à partager groupe WhatsApp ou ka bla mara sila ka groupe WhatsApp ou ka nga groupe WhatsApp membre befo mo be participer à débat na fait on a befo lendo donc ko bare kera Mali de bora sisa c'est d'ailleurs sanction min bilagine kan Mali de bora sans ka sanction be rejeté kataché appliqué maintenant kananda do est-ce qu'il y a famu au sujet de là gouvernement bora sans a communiquer de que 100 donc ay partager fonga boyan et ni olo la kanga sherifu ke fo chaque tiami aidra kabako fura tigi ni ay dien dongo do amba trofo un tien de froina ay froin korobo agala ala sherifu ke son fura la fura mina kan bana bade ma tension diabète furu dimi rendimi sherifu ke ga numéro 78 o temele ngo kanga belebele fo no eshegu la sana kane belebele dale meseku ay bara minga transition demeli la sana kane fo le no de fo don maka ka kuma manja anguna na domina ibe kaka fanga wakati ya madogo Mali deuna donc a folendo e ka Mali karamo na doni mbaga be Ousmane Seri Madan ga se buye Aidara numa Sharafa Mali karamo na doni mbaga be folendo sego autorité morale aga foli be ka shegu la sanagane ga mugada Maboubacar afana aga foli belebele bien donc ay kercha ay kerbla aka partager fanga boya est-ce qu'il y a famu voilà ay partager a fanga boya donc on bora communiquer do 100 Mali gouvernement ne bora communiquer do ke 600 anga premier ministre par intérim ni gouvernement a porte-parole do atara kata communiquer kala communiquer yemune Mali do et premier ministre kelenga an kuna wolo discours la onina ka Mali kunga ko fo ko be Mali kuna kanje ka fo Mali gouvernement bora kabako wara ga tukuni ni sira ko kutuga mulubaliya dabla kutuga chatribo dabla kutuga yolombo dabla kube jana mare takasri jamana munun bana français bolo ko fuga jana masiki u kongolo la ko fuga jamana be déstabiliser sira o kelenga ga sharia soso kata Nations Unies na ou Assemblée générale bani kata sira o ga sommet doke New York le 22 Mali ni la Guinée kama ka sanction boka bi ka Guinée sanctionné ko buka frontière ou fermé Guinée responsable chama koube esia fam o responsable ka waru mene ou tise ka voyager ko ka congeler on sera de tibla ko Mali ka sanction appliqué Guinée ka asimingo ka te bi a tesine ko Mali te sanction appliqué Guinée ka ko sera o sanction minge Guinée ka ko de 1 sanction ma ke sharia kono abina Guinée ka ama Guinée ka problème ini nga famu atika Guinée on demain kata sommet ke Nations Unies Assemblée générale temelengo kata sommet ke New York ama ke sera o jamana kono ko Mali ko sanction appliqué Guinée ka Mali ko kata ke biata ke sini est-ce aba kam famu kata sanction appliqué bi Guinée ka ate sanction appliqué Guinée ka sini ko Mali ni Guinée de kele ko Mali ni Guinée barajuru bi nyona ko Mali ni Guinée be nyon demain ko Mali te degun foita ko ka lase la Guinée ma ko sera o ko ka sanction ko ka dun ko ka sanction ko na kadu e chogo mena o ka ke o ke chogo la kale te Guinée sanctionné Mali te sanction bi Mali ta ka frontière fermée ni Guinée en même temps ba ko mi e kabako ya iba kala ma ka autorité o yere kabako ke tugunia Mali ko non seulement ka te sanction bi Guinée kané ana autorité o clara tuguni ko o be Guinée demain c'est-à-dire ko sanction fait mana Guinée soro ni cadre kono c'est da o ka bara kono c'est da o ka chatribo kono kuma na sanction fait bi Guinée ka Mali de ko kale prelendo aka warila a prelendo aka jamana la ka Guinée demain Guinée kana degun soro Guinée kana Congo Guinée kana minoko foi kana Guinée soro asimingo ko seo sebe Mali ko Mali ba seke Guinée est-ce qu'il y a ko CEDEAO ka sanction akana digi Guinée la akana Guinée toro wale te sanction ata appliqué ate Guinée ka camion kele ka ta bloqué
ate Guinée ka camion bloqué ate Guinée nga war gelé ate Guinée nga war mara sari ko Guinée mana fo Mali ko kalebe bara ken Guinée de kuma ka te CEDEAO lamé ko CEDEAO e chatri bolade ko CEDEAO te mo ka degun yin nga don abeka jamana abeka degun ta ga bla uga ko degun min ko amake tien kon amake tien kono amake sharia kono ko degun mi esia famu nu be ga ta ga se la Guinée ma mo were de bugu bla bara la de uga nyemo be France de be ga u bla bara la Mali ko kale te doni manipulation ono kate do manipulation ono koni ko e Mali soro ko e Guinée de soro iba kala ma kan communiquer les gars c'est la première fois dans l'histoire CEDEAO ka sanction ta jamana do kama o jamana ka communiquer ke kate sanction appliquer biata appliquer sini ko CEDEAO ku ka chatri bo ku ka continue ka chatri bo la comme Mali te faut y appliquer wani Mali ni Guinée jelendo Mali ni Guinée ka tege di Roma CEDEAO na uja Janama terene taro uka volcan jigi Malika uka volcan jigi lagineka tant que lagina ni Mali bolo be nyoko bolo lagina ni Mali be ka coopérer lagina ni Mali be ki tege di nyoko ma wallahi gelea foite lagina soro gelea te Mali soro gelea te ni jamana fla nunu soro ni jamana fla nunu be baraka ni nyoko mais dans la mer mais fin de foyer port be Guinée port mago be aga agrandi Guinée port mago be aga buya Mali be Guinée demaga ka port agrandi Mali be Guinée demaga ka port boyan donc ni Guinée demana aga ka port agrandi aga ka port boyan Mali be terrestre ka ferege Mali ni Guinée u bebe terrestre da u ka jamana la ka ce niveau do ma donc o terrestre num ta communiquer yona donc terrain me bo Bamako est ce qu'il y a famu kata la Guinée terrain me bo la Guinée kana donc maintenant on a bloqué port la dron ambu doni terrain na kana oui aspect folo flana mune fomba de là est ce qu'il y a famu Fomba de la projet d'enfant. Au projet te doré. Et bah kalama la Guinée Mali couloir navigable te doré. Est-ce qu'il y a famu? Et bah le bâton c'est bon Mali la Guinée mais yoro dobe. Badi fan dobe olu grené ne do. Tchen chou brochou farao de ba yoro la. O farao o brochou o tchen nunu ne aba kalama kafo. O kanga robe de ka tchen na boro na fara nunu bo no kera bâton. Abo bon Mali la Guinée ou là. Baton ne se kana ni dunin bade dunin la hautao baton ne se kana na ola anga baton me bo kata minan bata la Guinée kana iba e mina noala mina bade na iba accident me doga bo terrain fena tamana foroka iba e ato de be Mali ni Guinée coopération to de be intensifier coopération to de be cha ani yonje en même temps projet de fédération comme Mali ni Guinée fara yonga projet be sur la table aba kalama ko Mali ni Guinée bay jamana keleni colonisation ne nunu fora mande flene mande parti do be Guinée mande parti do be Mali la anga histoire e kele Elhadji Oumar Tall abora Guinée anana Malla donc Samori Guinéen do Malien do anga fembe de kilam barajuru be nyona est-ce qu'il y a famu anga culture anga tagabolo ala anga musique ni a tagabolo tagala ani Guinée ka musique be musique qualité kele tubabu de nana colonisation na ka Mali ni Guinée fara koni jamana fla tora nyongo bolo kon jamana fla mana to gu tege di nyongo ma koni jamana fla e bara keni nyongo ko farafina u nyongo tena soro o be ke jamana bae farafina beb na kla ka glon jamana mina o la tubabu be ko séparer on CEDEAO tara asiga ga mana ganfo ka Guinée sanctionné oh asimi ngo ga fuye ka les sente sanction na biata la ka te sanction appliquée a te CEDEAO la me ko CEDEAO ni sanction ko papier ko ka Guinée sanctionné ko na papier kana sale maka sentala ko fo tanga ale asimi goita abe fangala la Guinée te sanctionné ka le sigilento ko te Guinée mene mino te Guinée mene Guinée fene Mali demede na klibala CEDEAO kele nga sanction bianga Guinée fene autorité o mason a sanction nga Mali so Guinée autorité ko koni Mali mago buka port la chou ni Mali mago buka port la clé Guinée autorité ko ku perele nga Mali deme à tout moment o ka port be Mali ka blala ko Guinée port ko Mali tare do e cha tete mo ka sa atete mo ka donc nga autorité ko félicitations ku e mona buana ame sunogo bi dongo donia ame transition soutenu o be ka bara de ke bara mi man toda ula bara mi ma to anjigi be sigi ba o be ka Mali de nga bara de ke mi man ninga ne aw ni ne mi man ninga o bugo de ke nu bugo ke munantu soutenu munante tout ko asimin tana fo 2030 ante cheshi la main ante politicien dunan shi la main
Ante mouachi la mais en façon en table la mouachi comme en façon défendre jusqu'à la dernière goutte de notre sang. Donc Mali, Guinée à coopération c'est réel. Taré à me gouvernement faux, qu'à Assimi faux, qu'à Malien faux, qu'à peuple malien faux. Assalamu alaikum.